Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aw ni sɔgɔma aw ni sɔgɔma kɔri baasi t'aw la a n'aw ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ ye manager Alpha Mar Diallo, manager Forever Living Product, Forever Mali, manager Eagle 2024. Mina produit min présenté aw la bi o ye produit qualité saba ye. Ni produit qualité saba nafa jumɛn b'a la? A nafa fɔlɔfɔlɔ ye min ye fɔlɔ, anw yɛrɛ farikolo ka se k'a détoxer ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Nɔgɔ jumɛn? I n'a fɔ an bɛ malo minnu dun, i n'a fɔ an bɛ sukaro minnu dun, i n'a fɔ an bɛ don o don café minnu min. Se ka o farikolo ka nɔgɔ a kisi ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. N'a produit saba présenté aw la, a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye bidon jaune ye. Mɔgɔ si tɛ nin fɔ mɔgɔ ye bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na. Ni bidon jaune filɛ nin, nutriments minnu b'a la a tɛ fɔ ka ban, vitamines b'a la a tɛ fɔ ka ban, c'est-à-dire que 200 principes min b'a la a tɛ se ka fɔ ka ban. Donc an ɲɛ b'o la, o bɛ se ka farikolo détoxer ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ, produit min bɛ ɲagami a la o ye Field of Green ye. Field of Green ye fun produit ye, ɲamako b'a la, foronto qualité dɔ b'a la, salati b'a la, fɛn kɛnɛ caman de b'a la min bɛ se ka hɛrɛ lase farikolo ma. Ale den kelen tali a bɛ komi i ye salati plan kelen dun wulada kelen na. Donc an bɛ se k'o sɔrɔ an ka salati nafa la parce que bi bi in na an ka sɛnɛfɛnw o bɛ balo ni mun de? Engrais, binfagalan. O dun tɛ nin tɛ ka balo ni engrais, nin tɛ ka balo ni binfagalan ye. O de y'a nafa yɛrɛ yɛrɛ. Donc a produit sabanan ye jumɛn? O ye AtiPro B. AtiPro B ye produit ye, ale fana bɛ na ni batterie caman de kɔnɔbara la, ani batterie caman ka na ne farikolo la, ani mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u ye u bɛ fiɲɛ bila la, u sigilen don, o bɛ se ka sɔrɔ fɛn bɛ nɔgɔ kɔnɔ ani gazi bɛ nɔgɔ kɔnɔna na, diyagoya a bɛ bɔ yɔrɔ ɲini, o bɔ yɔrɔ ɲini sa, diyagoya a bɛ kɛ waati bɛɛ e de bɛ fiɲɛ bila la i yɛrɛ ma. Ni produit jɔyɔrɔ ye o ye. Donc ni produit saba faralen ɲɔgɔn kan, ni e min sɔrɔla ka ni produit saba ɲini k'a don e fari la tile 6 kɔnɔ, a traitement ye tile 6 de, e b'a ye k'a fɔ e farikolo bɛ directement k'a ye k'a fɔ a komi i seginna denmisɛnninya la quoi. A komi sisan n'i taara moteur jɔ kolikɛyɔrɔ la, o y'a ko k'a jɛ k'a ban, tila k'a bilanci kɛ, défaut b'a la k'a bɛɛ bɔ a la k'a bila forme na, e farikolo bɛna kɛ o cogoya kelen de la. Donc a ye nin produit ninnu ɲini a k'a don aw fari la. Surtout an minnu bɛ yen nɔ n'an ye fonctionnaire ye, surtout an minnu bɛ yen nɔ n'an ye commerçant ye, surtout an minnu n'an ye birikɔnɔ baarakɛlaw ye, waati bɛɛ an sigilen don, an tɛ taa ɲɛgɛn sɔgɔmada fɛ jango wula fɛ. Donc e min bɛ o cogoya la dɛ, a ɲini k'a don farikolo la. E min mɔgɔ min fana bɛ yen, n'e bɛ soli ka wuli, i sɛgɛnnen don, e bɛna wula fɛ, i dalen, i sɛgɛnnen don, waati bɛɛ e de sɛgɛnnen don, e farikolo tigi yɛrɛ sɔrɔ, ɲini i k'a don i farikolo la. N'i y'a ɲini k'a don i farikolo la, i bɛna jaabi di yan. Ni mɔgɔ bɛ nin produit la sisan, i b'a kɛ cogo di? I bɛ wele n ka numéro kan, n b'a sɔrɔ cogo min n b'a ɲɛf'i ɲɛna Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Merci.